Fantasy c'est ça va. Non, il y a kuma yoro Benjamin, il y a kuma yoro Kelingo ou kuma. Il y a problème de ka kuma fo bunyo kono. Bunya ka do kuma bela. Rebecca foko dija duro ko puka bingi nana bla pajika dija nana ni bingi soro ya mo yala wa. Déjà ya nana ni bingi kumbuka mwala mais est-ce que bingi ben nana posséder mo di kala do ya posséder non ni tien nana fo ala mère wala meno de fia kan ka soutenir ayo so ka mwala tien do mais non akato ni kala explosera et réseau là est-ce que aya explosé non amason nous ko en best ko makanye tien fo an ala che yani bingi ben nana bla page kono dija ma bingi na shetour non dija chanter be bingi na nan namo fola mi kana ko kono chere wo bingi dija bingi do ko kono o ma ke bela jenne no wa akwa mi na ka kono chere mi ko mo ma wore ko mo sima soro ka wore ka fo puka kono chere dija ma bingi do ko kono wa dija ma bingi do ko kono wa o ma soro na posele lo o ma soro na posele bire bingi dija na nana posera wakati dija flane folo de na an so la ka wuli ka nana ye fin sanfɛ jamais à ma quête mo be soro nyeko ba to la anye chien fo akara to na ya ka yefo akara ka to ko jumela te fait pour des DJ make amanya binye nana poster aya droit de be déjà ye dogo alimi ke dija nana ni binisi dija nana ni binisi ma fo ko manu soro ça fantasy ibe na ne la binye no me dija la so binye ma se dija mo amane nu binye ta ma se dija mo abaro ne la mewa autika la mewa ele ko sano ko mu kile neni o ele sila ka determine ke ni shuku te miki neni ka lo yutu mati ya semble ko fe ka dogo ya bana na yi to blanco fe ka dogo ya yutu mi jo fe determine ka blanco fe ka dogo ya non ka mo la mi se ka soro kibe kuma ngala ba fu to kuma sa non dija neni mi la bi ka tere jojo dija jebila mo ko bro jumale ne ba o fara mo ya jabilo jumale o yoro fara dija ma se ka jakuru be neni wa ne ba jakulu be neni ni fe ne dato la o ko ko were di dija fly journey me ne mo ko kile dogo la sasa ne na to kile bo kuma ka to ya ko fantasy se mo ye dogo ya de ko mun ntara dija ka la o de teke me na no ma ke mo yo fo e si bele afo ok ça va tenir de moi kata mo neni ko pour ka meta fe na ko be ma fo oni be ma fo ne fene na ko ya ti ko la la vuka il là on a vu qu'on a eu dimina kan for problème to de ifana da tugu i ba to problème ya e yeke ne mo yo il faut ne bila mena de bila ne parce que ya beti din ne da sinto sonuna mais ne mo fi ka gbere yake ka fo ko dija jole ko dija ma ko tugu ke ay umu kana ne fo non jamais fantasy c'est il la mais ça kuma galonka bila ebe kuma la sanfana ka do fo ya chama fo ibi jo me do fo ne de ko i dugubili fani wo i ate giringiri wo fɛn min donna dija n'a fan fila yote nya fo bien wa ate non ne me so soro ra de i ya kuma ko e ko na sele ina ka fo ko dija fuzo ina ka iko fo ne me ja ko me ko bi so ko binye iko ko binye na affiché ila kuma to de kawa ko lo ko so ko dija dimna ka ne kawa ko binye te na affiché kana ne ka ka kuma yala mani mo fiere jamais il y a faute de non ne ba non ko ka dija dimna ka ne ke parce que to ne kana kuma ta kuma yala man ta fe kana na kuma ba yala ne to de fe arabadiya non ite na fe na disera ka cinema kana ne ka kuma ba yala bora ne de da kono est-ce que ne ka ne ko parce que binye parti ta ko de o ma fille o ma foya ne ni yere ma fo o yoro la ali ne ni kuma ma foyi pour ka dimina ka ne ninge parce que ay parti piqué o ma fo
taa yɔrɔ ta i ka taa poster comme a b'e kun jigi ka taa poster ne tɛ kalabanciya fɛ dɛ ne bɛ mɔgɔ bɛɛ bonya n ka fɛn sanfɛ n bɛ mɔgɔ bɛɛ gasi sigi n ka kuma kɔnɔ n'a video b'i kun ta i ka taa poster o kuma yɔrɔ min ma bɛn ne ye réalité de fɔ a yɔrɔ la ka tɛmɛ ne ko n ko depuis ko daminɛ ale ye poste kɛ ka nana bila a ka fɛn kɔnɔ n ko a bolokɔnɔmɔgɔ fila de don n'i bolokɔnɔmɔgɔ fila sera ɲɔgɔn ma i ti dɔ photo da ka dɔ ta to yen n'a bɛ na ni polémique ye a tigi t'a faamu n k'o yɔrɔ o erreur de kɛra o kun man kan tɛ ka yala parce que Diza y'o de fɔ a ka kuma kɔnɔ ko ale bɛ ka nɛni k'a bɛ so kɔnɔ k'a ɲɛ b'a la ko pour que a ta fɔ a ka mɔgɔw k'ale to yen n'a ka mɔgɔw t'ale to yen k'ale fɛnɛ b'a nɛni min fɔra ne kumana ni o de ye ne bɛna yɛlɛ k'e bɛna transformateur don ne ka kuma na ne ka kuma tɛ yɛlɛma dɛ non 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 n ka kuma tɛ bayɛlɛma n'o Diza y'u sɔrɔ u ka mɔgɔ la n'aw sɔrɔ ɲɔgɔn bolo kɔrɔlen anw t'a ye photo bila la ni kɛlɛ kɔnɔna na jinɛtigiw bɛ ɲɔgɔn na mun photo poste bɛ yen n ka farafin tɛ tiɲɛ de fɛ jinɛtigiw dama de tun b'u ka kɛlɛ jinɛtigi kɛlɛ yɛrɛ mun de y'aw sen kɛlɛ in na de depuis a daminɛ aw ye ne de fɔlɔ kɛlɛ o ka taa ne somɔgɔw gulongulon ka gulonni kɛ ko anw ko ne k'aw ma k'an bɛ k'an ka jinɛ sogoni de ɲini n k'aw sen bɔ kɛlɛ in na n k'aw tɔgɔ ma fɔ depuis kɛlɛ in daminɛ ne Umu yɛrɛ y'a ta sɔrɔ a la aw bolo yan ko munna ko anw kumana réseau ko mana wuli o y'aw de ka denbajala ye jinɛtigi ko kɛlɛ arokiya Asu ni fɛnw mun b'aw yɛrɛ de so la dɛ fo min yɛrɛ b'aw ɲɛfɛ o bi t'o dɔ photo poster k'o kɔrɔ ko y'o jatigi cɛ mun bɛ tiɲɛ na k'an ta fɔ mɔgɔninfin ka bɔ ko dɔw la jatigi b'ale kelen de bolo wa a ye mɔgɔw lafiya réseau kan yan de foyi tɛ tiɲɛ na k'an ta fɔ jinɛtigiw kɛlɛ de don kumare ko kɛlɛ mun bɛ sɔn ma si c'est son droit a ye taa kɛlɛ kɛ ɲɛfɛ ne de fa ne ba kana ne dɔrɔn o fana ne c'est mon droit n ti mɔgɔ fa neni n ti mɔgɔ ba neni n da tɛ mɔgɔ ka ko la ok n ti mɔgɔ fa neni n ti mɔgɔ ba neni n da tɛ mɔgɔ ka ko la bɛɛ bɛ ne dɔn ne tɛna sira réseau kan n ti mɔgɔ fa neni n ti mɔgɔ ba neni n da tɛ mɔgɔ ka ko la oui Asu de Paris an tɛ bezi la dɔw de b'a bezi kɔnɔ ye i ma ne ka live jamani bɛɛ n'a tɛmɛna ne ka sanba tigɛ tɛ bezi la dɛ aw de b'a bezi la ye a jo wɛrɛ b'anw na voilà n fa ka ko tɛ n ba ka ko tɛ n ti dɛrɛmɛ sɔrɔ la bɔ ka fɛ ka yɔrɔ ma a bɛ kari yen sinon jɔnni y'aw bɔlen ka baroni kan bi dɔgɔya yan fɔlɔ o b'a di bɛɛ ma o baroni b'a di bɛɛ ma c'est la baroni saga équivalent kelen de di bɛɛ ma yan pour ka dɔ ma bɔ ka na kungo la yan pour ka dɔ ma bɔ ka na kungo la yan pour ka dɔ de ma bɔ ka na fɔ ko baroni gambi ni mun y'an dala ka maliyɛn bɛɛ stressé parce que anw ye fantanw ye kɛ se t'an ye kɛ se t'an ye o de la aw bɛ pression bila anw kan yan a bɛ k'anw ka k'anw gulongulon ko parce que k'an ma dɔ parti dɔ ta ko ka parti dɔ to yen pour que aw ma bɔ ka na ka taa baroni gulon e tɛ baroni gambi gulon kɛ si maliyɛn bɛɛ tɔɔrɔla n'o manamana ko ye mɔgɔ kelen ma fɔ a fɔra de c'est les deux côtés mun b'aw tɔɔrɔ la ko dɔ de b'aw bolo ko n'i bɛ maramba fɛ i tɛ kɛ bingini fɛ n'i bɛ bingini fɛ i tɛ kɛ maramba fɛ a ye ko in de dabila an b'o balaw dɔrɔn de kɔnɔ a y'a dabila anw ka sira foyi tɛ ninnu ka kɛlɛ la ye parce que fɛn min don a tɛ ban tu yɛrɛ bɛ an na yan nɔ on a notre problème personnel on a notre vie perso à gérer bon anw bɛ yɔrɔ min ta an ka vie personnelle b'an bolo an ka problème personnel b'an bolo an kungo personnel b'an bolo an kungo ka ca nin tɛ hali sini n'a min kungo wulila ne bɛ n ka samara don ni n taara n'o min ko ko n ka bɔ n bɛ n k'i kan n bɛ n sen don ɲamaden na parce que e fa ka mɔgɔ tɛ i ba ka mɔgɔ tɛ jama ta de don an sɛgɛnna hali sisan mɔgɔ si ta tɛ ni dɔnkilidala ninnu ye jama ta de don tɔgɔtigi ye jama jɛ de hali sisan ne bɛ min fɔ aw ye déjà c'est bébé san 100 aw bɛ nin neni foyi t'a la tile kelen min b'aw neni a bɛ mɔgɔkɔrɔba neni minɛ a cɛ man ɲi a ka dabila ne bɛ se ka kuma ni yɔrɔ min o de ka mɔgɔkɔrɔbaw da juguya a man ɲi denmisɛnnin fɛnɛ ma a bɛ lagosi don c'est pas bon a man ɲi a bɛ si dɔgɔya se mɔgɔ ma mɔgɔkɔrɔba dɔgɔya tɛ sɔn déjà ma kɛ foyi ye fɔlɔ déjà mun bɛ déjà ne den cɛ déjà c'est un bébé mun bɛ déjà ne ka jara cɛ ni wolo jara ne na ne b'a wolo
ne terimuso nu be déjà filanu m'u bolo mais den sɔrɔ joona an ka denmisɛnniya kɔnɔ u denw ni déjà ifan déjà si elle a pas 23 ans elle a 24 ans c'est une petite ni ye den de si kasa yɛrɛ ma bɔ nin da fɛ mɔgɔ bɛ ka n'u tugu kɔ réseaux sociaux la ko réseaux sociaux ko kɛlɛ denmisɛnnin na lakarili a ma ɲi mɔgɔkɔrɔba ma jija kelen de don sisan génération denmisɛnnin si ma mara a kelen tɛ dɛ nouvelle génération ninnu kibumazini denw de don u si ma mara a si ma mara i bɛ kɛlɛ de kɛ nin kɔfɛ anw bɛ se ka ninnu ka kɛlɛ kɛ ninnu bɛ se banni min na anw bɛ se k'o kɛ anw bɛ se bilen bɛ bɔ ninnu da kɔnɔ e ni ala ni kɛra o doyen yɛrɛ de système cipingiri mɔgɔ ajiwa ni ka jamadenw mo déjà rappeur do déjà ni aji ninnu ni iba nu ko dɔw fana taara u ko iba bɛ k'a fɔ ko glaja ne ko iba tɛ glaja di a t'o di sirikibaw ni fɛn a t'olu de tɔgɔ fɔ ko ni mɔgɔ b'a lamɛn n'a bɛ kuma di olu bɛ hippodrome de la o ni fɛn ninnu de ma surun ɲɔgɔn na ani siriki ninnu ma surun ni ani ba wa ninnu ni fɛn ninnu ka yɔrɔ u ma surun ɲɔgɔn na de kɔrɔw b'a ɲɛdɔn ni aw bɛ déjà dɔn déjà bɛ milieu min kɔnɔ a b'a milieu dɔn a b'a ka milieu dɔn a b'a ka ko dɔn anw b'a ɲɛdɔn de o de la an bɛ ka fɔ k'a dabila a ka sira tɛ dɛ hippodrome de ka taga misira mende kura olu bandi bɔgabɔmugu aw bɛ taa k'aw bɛ to ka kɛlɛ ne da t'a la dɛ ne kɔni kumana u fɛ a ka bɔ nin ko in kɔnɔ yan sinon musokɔrɔba bɛ ka si caman kɛ tile fana et puis kɛlɛ yɛrɛ dɔ b'a bolo a b'i sigi k'a fɛn d'a kulo la k'ale bɛ vocal lamɛn la f'a bɛ jan yɛlɛ o dalen d'o la a b'a dɔn ko vocal de b'aw jatigɛ o la n'o kɛra déjà dabila ka ne baw bila furata la et puis déjà mamuso de y'aw ye a mamusow de y'aw ye o a mamusow de y'aw ye aw ni déjà bɛ to nin na a bɛ se yɔrɔ dɔ ma a bɛ kɛ kulonkɛ a yɛrɛ bolo aw bɛ yɛlɛ a la de a bɛna se yɔrɔ dɔ ma wala aw yɛrɛ bɛna sigi ka kɛ ka yɛlɛ de a mamusow de y'aw ye aw minnu bɛ ko in panga purusi la ye a dɔ bɛna yɛrɛ ko tantɔ ko musokɔrɔninw k'u bɛ t'u sigi ko k'ale ka wari segin ka taa di ka taa di bi ka taa di sini aw bɛ na k'aw bɛ ne bagabaga aw musokɔrɔnin don n'u bɔra u bɛ taga aw ka seri de gulon tuguni aw bɛɛ cɛ a bɛ tila ka sigi ka kasi ko kun ye seri di ne ma o bɛ ne nɛni so kɔnɔ ye ba taara dɛ a t'a dabɔ o la o la dɛ n filɛ nin ye seri gulon de filɛ tugun ha o mun ne nɔ don dɛ seri ba y'i fatɔ a y'a tɔɔrɔ a filɛ ka bɛlɛkɛnin di u bɛ k'a gulon ne ka ba la seri réseau kɛlɛ yɛrɛ de nafa de t'a la kɛlɛ de tɛ ni réseau filɛ nin a sokɔnɔ mɔgɔ man jugu a kɛnɛ mɔgɔ man jugu mais bɛɛ b'i ka mɔgɔ ka kɛlɛ de la mais kɛlɛ in sera yɔrɔ dɔ de ma a ka dabila déjà ye den de n'a fɔra déjà ɲɔgɔn na denmisɛnnin Bintu n'i lajigi Bintu Sise juguya tɛ dɛ n tɛ fɛ i kana fɛn dɔ fɔ min bɛ tigɛ ka taa bila a bɛ kɛ polémique o la n'i lajigi parce que n t'a fɛ ni ne bɛ ka kuma kɛ ka na ni sansi ne nana sansi wɛrɛ dɔ la parce que e filɛ yɔrɔ min na sa e sɔnjalen don colère de yɛlɛ fɔlɔ e diginen don e tɛ se ka ɲuman fɔ fɔlɔ ta mais kɔfɛ n'i y'i sigi avec les bonnes analyses i bɛna ne faamuya i bɛna kuma ta sira faamu e bɛ k'o kuma yɔrɔ min soulever dɛ o fɛn yɔrɔ in a bɛ fɔ bin ye bin yɛrɛ de kama siɲɛ wɛrɛ n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ nana a tɛ a kɛ n'a ma ɲɛfɔ an yan ne y'a fɔ ni silamɛya ye cohérence ye hakilimaya kuma ye dɔ bɛ taa fɔ a ye n'o dɔgɔyali ye dɔ bɛ taa fɔ a ye n'o dénigreli ye dɔ bɛ taa fɔ a ye n'o nɛni ye parce que kɛlɛ de bɛna wuli kɛlɛ dɔ kɛlɛ de bɛ yen kɛlɛ de bɛna wuli kɛlɛ dɔ kɛlɛ de bɛ yen n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ nana i bolokɔnɔmɔgɔ fila n'a sera ɲɔgɔn ma kana foyi kɛ a bɛ fɔ de ko yɔrɔ min a ye nana bila k'a sutenu yɔrɔ kelen a tun bɛ se ka dija fɛnɛ bila ko mɔgɔ si kana s'a ma o de bɛ fɔ awɔ o de bɛ fɔ a fɔ k'a kun kan k'a fɛnɛ pɔse k'a fɔ ko bala tɛ dɔw bɛ na fɔ ko Batɔma Jabate ye min kɛ Batɔma ye min kɛ Batɔma ye girigiri de ye kɛ ko bɛɛ kɛ Batɔma tɔgɔ tɛ pali bɛɛ a tɔgɔ tɛ bigiri et puis depuis kɛlɛ yɛrɛ daminɛ n'a mɔgɔ bloqué ale bloqué ka tila ka bɔ mɔgɔ bɛ fatɔ dɔ k'o bloqué wa déjà mɔgɔ sugu i b'a nɛgɛ de
depuis qu'elle est damnée ko wuli ko shuru bloqué luka aw ye mo bloqué bal dama dama de bloqué awa touré oroke asi diza nous ça va citer mo anyana make aw bita ka to bloqué fa mefe ayata nous débloqué ayu de bina o anyana bo duguma aw la fi asan fa aw do de galade ayu de femina tango fema segano la nous ta dabla de nana ebe awatro donga tane jebe ebe tu atna lo ni mama nyana ko awatro be ni kele ntiki so ataji awaye mo dodi mo min kadai ni ya na bla nyona abe ekele fokia na tetui wani ikadai ni ya kele kafe tange ima aletui ka keleba ale ko me kele de sabe aka mo ko de gabu evita kato de bloquer o bloquer ici ko ambe bloquer nana yene bloquer ay di bloquer ay o ga bloquer o sa amoko kato ko di ambe o afet bloquer mais o mu be nyere nyininga ni ko fo bu siki kalaje aya kala kama mfa kana ni mo fe mba kana ni mo fe. Chacun a son opinion publique sur la toile. Ça, ça c'est mon façon de voir les choses. Et c'est mon droit. Oui, on a droit de analyser de oui. Nya fo erzo nga ni ko wulila ni ne manda dola ni enye yoro mina nto yoro lay kune balay mais ni entité ka wobe kumina mbala mba kunfoke. Nya fo avec respect. A kofe ni mo mi taranni mba do ma mo nenia ma jugu foya mais no déjà bora no ngi se ka adabla fo déjà mba foy walay na yilla ne fena abejani no nya ka numéro téléphone soro ni se ka adabla foy mba foy na ko ka ta dabla mba fo OK déjà ni ta dabla bini na chene ni o boala mba fo publiquement wani nya soro duguma mba kelenge wali ni nya soro live la fo na mata mba fo déjà kelenke me ikana bingini glonka nini ikana parmer glonka nini parce que ni eko do wule ni demsanu dona la de ke ko ready ati dabla ni na conseil ni di déjà kana mo shi glomble toile sans faire kaneni ke ne biseko o foi c'est tout minu ni be nyona kelenda ino lu yereche ta lu yere nini mais mi ye abingila mai o boala que le modèle croit mi yere be kana c'est pas que le joli du tout. Amana retourner quand ne kan bagari ne degele no la bagari jawara ba jawara te fere ne ka foko déjà ka bini gloni dabla amekele de mo fo wa mo nunu ni rezo kele la nunu ayatula ko ne ka na foko déjà ko jo ko ne ka fo ne bela ko défense ta ko me ka na yele ne yele ka ate yele ne ka na yele na ne ka ko jukute ne bi se ka mi fo yi aka kele ndabla mi so ko de fo nta fo ngaja la gidore na ka di TikTok be ka bay ni déjà dogulo ga ne dogulo ya ni ne klale ne dati do ala ko fe mais minu bi kan ni ko ntugulo no déjà de ko ndenu na ebiti sika do mi mbafu aw na ya jala kikela ga do ne afo adigira la do me ko fa ne famu déjà ko njute mi na ne bora ka fa ya do ani digal tala ne kumana ko fa ne fam wala atmanga o kala indike o kala kala atmanga ke no fay suna to ne ka ko bote mi ani fanu tai rezo fanu go kala rezo fanu go mana bi mo ga tigi jododu awo déjà kala nda ko lo ko